Aw bisimila Kanta Media ale dɔnkɛyɔrɔ kɛnɛ kan. An bɛ fɔ lase maliden bɛɛ ma, Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. An minnu ye maakɔrɔw ye, an b'aw ɲini a fɛ ka abonné ka tila ka partager k'o ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye k'a cari kosɛbɛ. Yan'an ka don kunnafoniw kɔnɔ, an bɛ fɔ lase an dɛmɛbagaw ma. Agence Koba Voyage min ma ɲɛmaa ye Alhaji Mamani Tarawele ko b'a ɲini maliden bɛɛ fɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Aw nun b'a fɛ ka taa hiji kɛ lafiya la, k'a wula ka Agence Koba Voyage ni ka yɔrɔ ɲini. O cogo kelen na, Agence Dunuya o min ma ɲɛmaa ye an karamɔgɔ Amadu Mayiga ye, k'olu ka san 2025 a hiji tɔgɔ sɛbɛnw k'olu daminɛnen don. O jabala filɛ nin ye hippodrome na Kulukoro taasira yɛrɛ la. Ka sanga ni san labanw ye, Agence STV Voyage olu kɛlen don ka umura kɛrɛnkɛrɛnnen labɛn anw ye. Umura min n'a musaka bɛɛ lajɛlen $2 bɔɲɔnko don. O jabala a filɛ nin ye Kalabankura 30 mètres yɛrɛ fiyɛ da la. Aw minnu b'a fɛ ka taa san laban umuraw kɛ, k'aw k'aw senfa joona a ka se Agence STV Voyage la. Sirifukɛ ka fura Panacée d'Afrique nin ye fura ye, fura min ni a ka ɲi farikolo ma kosɛbɛ. Fasa, kɔnɔna bana ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛ sɔrɔ Panacée la. Panacée bɛ sɔrɔ an fɛ Bamakɔ yan, Radio Nuru FM Kalabankura a bɛ sɔrɔ min ye Radio Kayira, ale ka réseau bɛ fan o fan, i bɛ fura ninnu sɔrɔ yen. A ma ɲɛma Mohamed Fate Haidara, Bamakɔkura, i bɛ fura ninnu sɔrɔ ale yɛrɛ fana bolo ye. Nɔnɔmugu gadani, nɔnɔmugu don ni a dundala o ka di kosɛbɛ. Anw bɛ k'a fɔ k'aw mago bɛ nɔnɔ ɲuman na, gadani a y'o k'aw taalan ye. O jumadon Novembre kalo tile 7 san 2024 Burukinakaw fɛ yen, maa dɔ kɔni minɛna miliyari 5 bɔɲɔnko o tun bɛ a bolo. A tun bɛna kɛ sababu ye ka jawuli hakilisigibaliya ni k'o don Burukina kɔnɔ. O de ye Burukina a bɛ se ka ɲagami cogo min na. Maa kɔfɛlen k'a sera finitigilaka dɔ ma ka ɲini u fɛ u bɛ se ka jɛ ka basigibaliya don Burukina cogo min na. Ni finitigilaka in ale taara ɲɛfɔli kɛ a ka maa ɲɛmaa ɲɛna. O kɛra sababu ye tɛgɛdara miliyari 5 in a n'a tun bɛ maa min bolo. Ja min sɔrɔla ka bɔ Burukina ale telesoba la olu filɛ nin ye. An balimaw, aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ni wari ni ja la. Nin nafolo in bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 5 la. Wari in kun donna Burukina faso jamana kɔnɔ. Burukina finitigilakaw u y'u tigɛ da nin wari in kan. Nin wari in kun nakun kun ye fɛn min ye, o ye k'a fɔ basigibaliya bɛ se ka wara Burukina kɔnɔ cogo min na, ani u bɛ se ka coup d'État kɛ cogo min na. Maa minnu minɛna nin ko in na, a maa dɔ kɔni kun taara ɲɛfɔli kɛ Burukina finitigilaka dɔ ye. U ka mɔgɔ ɲini ka fara u yɛrɛ kan, ka wari proposé u ye, u bɛ se ka coup d'État baaraw sigi sen kan cogo min na. Jamanakuntigi min bɛ yen n'o ye Capitaine Ibrahima Traoré ye, o ka fanga bɛ se ka ntarakɛ cogo min na. Jatu y'a yɛrɛ k'a fɔ kuma fɔra finitigilaka min na, ale taara kuma ɲɛfɔ a ka chef ɲɛna. O de kɛra sababu ye ka tɛgɛ da nafolomugu in kan, ani nafolo bɛ maa min bolo ka tɛgɛ da o maa in kan. Aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ja la, nin nafolo ka ca dɛ. Nin nafolo in bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 5 la. Jatu y'a yɛrɛ k'a fɔ ka sanga ni juma tɛmɛnen n'o bɛnna Novembre kalo tile 9 ma, nin nafolomugu in taara ka taa bila jamana yɛrɛ trésor la. Jatu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na n'o ye enquête ye. Mɔgɔ bɛ ɲininkali kɛ nin nafolo in bɔra yɔrɔ jumɛn na, ani maa jumɛn ni maa jumɛnw bɛ nin ko in jukɔrɔ. Min ye san kalo 3 labanw ye, n'o bɛ tali kɛ Octobre kalo, Novembre kalo, Décembre kalo. Nin kalo 3 in a bɛ di malidenw ma, malidenw bɛ k'a fɔ ko aw ye sigiyɔrɔ falenw kɛ. O y'a ka sɛbɛn faraw, olu bɛ se ka yɛlɛma cogo min na ka taa a ka sigidaw la. O bɛ tali kɛ kalanta sɛbɛnw olu lahalaw la. Min ye faraɲɔgɔnkan jɛkulu Mouvement An b'i kɔ, min ma ɲɛmaa ye Batulu Ɲani ye. Kayikaw fɛ yen, u ka bolofara min bɛ yen, u wulila ka se Kayi, kɛrɛnkɛrɛnnenya sigida min bɛ wele ko Liberté Denbaya. O mairie kɔnɔna na, u taara ɲɛfɔli kɛ, sariya min sɔrɔla ka bɔ yen, olu filɛ nin ye. An b'i kɔ bureau fɛn o fɛn sigira Liberté Denbaya yan. An b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ aw ni cɛsiri, aw ni faso baara, aw ni jamana kanu. Ala k'an to ɲɔgɔn ye halisa.
notable fɛn o fɛn bɛ yan k'a fɔ u bɔra sigida wɛrɛ la ka se Diyala yan an da magara min tɔgɔ la an da ma maga min tɔgɔ la aw bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan Ala ka jamana basigi Ala ka Mali kura la taga ɲɛ Ala k'an ka jamana ɲɛmɔgɔ yarabi Ala k'u fanga se ni n ko nisɔndiyalen ani fariyalen bɛ kuma ta la bi an nana se aw ma an ka ɲɛmɔgɔ ba tɔgɔ la n'o ye Madame Fatumata Ɲani Batule n'o ye tonton Solo yɛrɛ denmuso ye ka se aw ma yan ka na baara jumɛn de la Mariyetu bɔra k'a da maga kumaw la sisan révision des listes électorales de bɛ sen na et je pense que an ka marabolo ɲɛma n'o ye Musa Sumare an ka général a bɔlen Kayi commune na nin baara in lancement la a nana Liberté Denbaya commune de la ka se ka na lancement kɛ yan fana donc pratiquement o baara in an b'o sira kelen de kan ka tagama k'u dɛmɛ baara in bɛ se ka ɲɛ cogoya min na parce que an ko ko Mali kura il faut k'i ka taase kura de kɛ tuma bɛɛ élu dɔrɔn tɛ se k'a kɛ mais tɔn minnu fana bɛ yen ani regroupement minnu bɛ yen olu fana kan k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an ka commune ɲɛmɔgɔw ye baara caman kɛ anw fana bɛ se ka mun de kɛ ka fara u ta kan pour que u fana bɛ se ka dɛmɛ niveau dɔ la o de kama an ye nin kɛnɛ in sigi a ko kɛnɛ in tɛ taa sigi yɔrɔ si a bɛna sigi mairie de kɔnɔna la yan parce que ale ye baara in a y'a faamu vraiment anw nimisi wasara bi hali n'a danna nin dɔrɔn ma anw bonyara commune in kɔnɔna la donc bi an ni nin kuma de bɛ to sen na fo ka taa an se Kayi baaraba saba in ye mun ye a fɔlɔ o ye transfert ye n'i ye sigida yɛlɛma n'i tun bɛ Kayi commune na n'i nana yan commune na a ka kan i k'i ka vote kɛyɔrɔw k'olu yɛlɛma donc o transfert n'i t'o kɛyɔrɔ dɔn i bɛ commune min na i bɛ taa o mairie la a baara bɛ kɛ yen nɔ parce que mɔgɔ bɛ a kama minnu bɛ faamuyali ko ɲuman d'i ma anw ta ye sensibilisation ye terrain kan mais maa minnu b'a baara ɲɛdɔn yɛrɛ yɛrɛ olu bɛ commune mairie kɔnɔna de la aw bɛ se olu ma pour que kunnafoni sanuma aw bɛ se k'a sɔrɔ cogoya min a filanan ye min ye o ye radiation ye maa minnu bɛ yen n'u tanyara ani jamana ye sariya ta maa minnu kan n'u ma kan ka vote tuguni olu tɔgɔ ka kan ka bɔ vote kɛ sɛbɛnw na o bɛ wele ko radiation olu ma kan ka ye vote kɛ liste la donc pratiquement ni maa minnu bɛ yen n'u ka maaw tanyara u ka wuli ka jɔ kɛ ka na k'a déclarer parce que ninnu tɛ se k'a dɔn u yɛrɛ ma ka u tɔgɔ bɔ liste la i bɛna déclarer de donc u bɛ sɔrɔ k'a bɔ a la o ye filanan ye sabanan ye min ye o ye inscription ye maa minnu tun bɛ yen n'u tɔgɔ tɛ vote kɛ sɛbɛnw na donc n'u sera vote ye a ka kan olu k'u senfa ka na mairie kɔnɔna la u tɔgɔ bɛ se ka don vote kɛ sɛbɛn na cogoya min na donc ni information ye ni ne tun bɛ sen na maa minnu bɛ yen halisa ni aw ma nin baara in kɛ a ye wuli aw kana mairie kɔnɔna la yan nɔ aw kana a baara kɛ ni aw bɔra yan fana n'aw sera du kɔnɔnaw la aw ka information cari du kɔnɔnaw la k'a fɔ baara dɔ bɛ ka kɛ mairie kɔnɔna la a ka kan maaw ka taa information ta a baara bɛ kɛ cogoya min na donc o baara kɛcogoya o de ye an fana farala an ka éluw kan ka se k'u dɛmɛ dugu ɲɛtaga ni sigida ɲɛtaga la donc an b'a ɲini aw fɛ tuma bɛɛ aw kana distance créer ani maa minnu bɛ k'aw ka commune gérer tuma bɛɛ a ye gɛrɛ u la aw kana information ɲɛnama a bɛ sɔrɔ yan nɔ dɛ aw kana ta pour que i bɛ se ka baara kɛ n'o ye cogoya min na ni e bɛ ka dɔ kɛ yan fɛ n'o t'a kɛcogoya ye e bɛ to fili de la tagalen kosɛbɛ mais ka baara ɲɛɲini k'a dɔn a baara bɛ kɛ yɔrɔ min na i kan k'i gɛrɛ yen yɔrɔ de la pour que u ka se ka bonne information d'i ma i ka se ka baara kɛ n'o ye donc wulada in na an tɛna janya kuma kɔnɔ ni ciba saba in de tun b'an da an ka ɲɛmɔgɔba tɔgɔ la n'o ye Madame Fatumata Ɲani Batule ka na Diyala yan Liberté Denbaya commune na ka se ka na o information di aw ma. San 2016 faraɲɔgɔnkan jɛkulu min ni a ye laɲini kɛ jamanadenw fɛ u se ka tɛgɛnɔ bila kɛ sɛbɛnna cogo min na yaasa irisi jamana u se ka na Mali dɛmɛ cogo min na o faraɲɔgɔnkan jɛkulu an k'o de ma ko GPM sibiridenw ninnu ye lajɛrɛba kɛ irisilakaw tɔgɔlasɛbɛnw b'an fɛ Bamakɔ yan ka taa ɲɛfɔli kɛ bonyamasegin na bonyamasegin min n'a kɛra jamanadenw ye ani ka fara u ka tɔndenw kan sera min sɔrɔla ka bɔ jaw la olu filɛ nin tɔgɔ Lamine Kone groupe des patrons du Mali GPM jɛkulu min kɛra sababu ye an bɛ don min na i ko bi ka Mali ni Irisi bolo don ɲɔgɔn bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya cɛfini taabako hukumu kɔnɔna la n'o ye tɔn président ye mais n yɛrɛ jabala ye Segu ye parce que baara in daminɛna Segu de ni tɔn in initiateur dɔ
n'o ye minnu y'a sigi sen kan n'o dɔ filɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ nin ye olu de ye lɛtiri fɔlɔ ci ambassadeur ma Gawusu Jakite donc n'ale de bɛ ɲɔgɔn fɛ en même temps ale ye an ka bureau national ale ye secrétaire général fana ye sigi in na bi sigi in kɛra sigi min ye a kɛra sigi wasalen ye parce que munna an ye minnu tɔnden minnu jɛra ka baara kɛ jɛkulu minnu jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye welewelekan bila u ma u kana an kana ɲɛfɔ k'u ye ɲɛfɔ kɛ tɛ dɔwɛrɛ ye anw ye baara in daminɛ kabini san 2016 donc maliyɛn bɛɛ de y'i bolo i fanga fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka nin baara in ka se k'a sigi sen kan donc bonya bɛ yen bonyamasegin bɛ yen ni ni mɔgɔ jɛra ka ko kɛ a ka kan i ka bonyamasegin k'a ye an y'a ye k'a fɔ bolodenkɔni den kelen tɛ bɛlɛ kan tɔn minnu farala kan an y'u wele ka na bonyamasegin de k'u ye u ye baara min kɛ an bɛ don min na ko bi baara in a ye nɔ bɔ parce que kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don maliyɛn bɛɛ ɲɛ b'a la bi coopération Mali Russie a sababu ye jɔnni ye a sababu ye groupe des patriotes du Mali de ye n'o ye GPM ye wa anw ka nin baara in anw de bɛ se ka maliyɛn bɛɛ don da kelen fɛ ka maliyɛn bɔ da kelen fɛ n ye kɔrɔfɔ dɔ fɔ n ka kuma kɔnɔ ko bi bi in na tafe 3 tɛ maliyɛn sɔrɔ 400 tɛ maliyɛn sɔrɔ wari tɛ maliyɛn yɛrɛ sɔrɔ bilen foyi tɛ maliyɛn sɔrɔ fɛn jumɛn ye maliyɛn sɔrɔ i ka fɛn f'u ye u ɲɛ bɛ fɛn min na u ɲɛ bɛ fɛn jumɛn na coopération Mali Russie u dalen don fɛn jumɛn na coopération Mali Russie u bɛ sɔn fɛn jumɛn ma coopération Mali Russie o kumakan bɛ jɔnni da o kumakan bɛ anw groupe des patriotes du Mali de da o tɛmɛnen kɔ fana bi bi in na fanga dira dugutigilakaw ma jamana in kɔnɔ yan bon dugutigilakaw ka danaya dun bɛ anw fana kan dugutigilakaw y'a yira k'a fɔ ko waati natɔ ko munna an t'a fɔ Mali dugutigi bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan dɛ ko walasa ka pétition dɔ kɛ walasa Russie kana bɔ an ka jamana kɔnɔ bilen yarɔ an ye baara min daminɛ n'o ɲɛna ni dugutigilakaw fana farala ɲɔgɔn kan Asimu dun an bɛ don min n'o y'an ka président ye ale dun kɛlen ka fanga di dugutigilakaw ma ni dugutigilakaw fana ko an ka nin baara in waleya o b'a yira k'a fɔ ko siniɲɛsigi de ye groupe des patriotes du Mali ta ye donc bi bi in na anw de bɛ se ka maliyɛn bɛɛ don da kelen fɛ ka maliyɛn bɛɛ bɔ da kelen fɛ donc o hukumu kɔnɔ an ka foli bɛ halisa maliyɛn bɛɛ ye mɔgɔ mɔgɔ y'an dɛmɛ baara in na an ka foli b'a baara in kɔnɔ an ye gɛlɛya caman sɔrɔ a la nka baara in n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ala de b'a kɔnɔ ka se ka maliyɛn 8,8 n'a kunkan fɛ ka se k'o bolonɔ sɔrɔ k'a sɔrɔ musaka t'i bolo i yɛrɛ ka dɛmɛ la n y'a fɔ n ka kuma la n ko les citoyens moyens olu de ye baara in ju tigɛ c'est à dire fantanw de ka baara kɛlen don ala yɛrɛ y'a fɔ fantan a ye wulikajɔ kɛ fasoko la a ka mijani ka girin mɔgɔ mɔgɔ n'i ye wulikajɔ kɛ fasoko la i ka mijani ka girin an bɛ don min na i ko bi an bɛ se k'a fɔ ko alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ ala fo an bɛ maliyɛnw fo groupe des patriotes du Mali an ka foli b'a tɔnden bɛɛ k'a daminɛ Kayi fo Mopti an ka tɔnden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an ka foli bɛɛ ye o tɛmɛnen kɔ fana an ye ko dɔ kɛ 2021 kɔnɔna la an ka coordinateur min bɛ Kayi docteur Sidi Sangare a ye téléthon dɔ kɛ c'est à dire ka kɛsu dɔ sigi ko Kayikaw k'u wari bila a kɔnɔ walasa ka armée dɛmɛ n'a ye ale de y'an ka GPM coordinateur ye Kayi ale de sera k'o baara waleya wari min sɔrɔla a kɔnɔ a bɛ se 1,1 million kunkan fɛn ma a don an y'a di gouvernement ko k'a di sɔrɔsiw ma donc ale de ka baara sigilen don sen kan donc GPM anw ta ye fasoko de ye. Mali ni Russie ni Union soviétique cɛ Russie cɛ walasa sɔrɔ yiriwali fan fɛ an ka se ka an bolo di ɲɔgɔn ma ani hakili falen teko ni dɔnko sira la an ka hakili falen kɛ bon o de kɛra u ye Russie ka soba dɔ yɛlɛ yan nɔ ko centre culturel russe o kɛra o sen de fɛ bon u ka avion fana commencé ka na aéroflot u commencé ka fɛnw jɔ usine jɔ an bara u ye usine dɔ jɔ usine fɔlɔ je vais dire ça aussi un peu en français. La première usine construite dans le cadre de la coopération entre le Mali et l'Union soviétique, c'était en 1962 à Djamou, la cimenterie de Djamou. La qualité de ciment produit était de loin meilleure au ciment que nous consommons actuellement. Et la tonne de ciment, grâce à cette cimenterie-là, ça coûtait 13 000 francs maliens, une tonne de ciment. Aujourd'hui, on parle de 120, 150 000 francs. Et cette usine est encore là. Et en 1969, les Russes devaient venir construire encore une seconde usine de cimenterie à Djamou, plutôt à Toukoto, et ça allait rabaisser le prix de la tonne de ciment de 13 000 à 6 000 francs maliens. La tonne. Et ça, c'était grâce à la coopération avec la Russie. Et également, quelqu'un a parlé de l'Office du Niger. Russie Nana, ou Kawari, Roublou, au million d'euros, Kanano Koube, Office du Niger, au Grand Kanya, ou à 150 en café Kanya. Mais malheureusement, au 66 des coups d'État qui a bloqué. Ouassoro, pétrole Boli, pour l'exploitation du pétrole. Déjà, l'Union soviétique avait foré 2 puits au nord du Mali
et dont l'exploitation devait commencer 2 ans plus tard. Mais quand il y a eu le coup d'État, les Français ont dit à ceux qui sont venus au pouvoir de dire d'arrêter tout ça. Donc, et ces gens-là, ces jeunes militaires qui sont venus, qui n'avaient pas d'expérience, ont dit à ces experts de l'Union soviétique que le Mali n'a pas besoin de communistes, ils n'ont qu'à rentrer chez eux. Sinon, on aurait eu aujourd'hui notre pétrole. Ça, il faut le préciser. Donc, plein de choses aussi que je ne pourrais pas développer dans cet après-midi. Guinée équatoriale Kaufé. Ma dotogo la kuma koni keleme ka diɲɛ lamunumunu ni wagatini na. Maa min ni jɔyɔrɔbatigi do, wa maa dɔ fana tun bɛ cakɛ bonda min na, o tun ɲɛsinnen bɛ kiri ale bunankun o ɲɛmaa kun do. Sɛgɛsɛgɛlu ye a nɔ minɛ k'a sababu kɛ kasabi dɔ o magɛn ye. O maa kofɔlen an ko de ma Baltazar ni maa kofɔlen a ka sɛgɛsɛgɛluw sen fɛ jaw yɛrɛ a kɔ ja minnu n'olu bɛ tali kɛ kuntankow la. A kɛra sabu ye ayiwa ja ninnu kɔni olu ye diɲɛ lamunumunu. Nga maa kofɔlen kunkanko kuma an karamɔgɔ Musa Fɔnba ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye olu kan min ye ja ninnu ye olu tɛna yira maa la an ka sira in fɛ. Guinée équatoriale kaw fɛ cakɛda ɲɛmaaba dɔ bilama a tɔgɔ bɛ diɲɛmaa da bɔlɔlɔw ka bɛɛ lajɛlen ko Baltazar Engonga. Guinée équatoriale kaw ka sɛgɛsɛgɛli cakɛda min bɛ wele ko Agence nationale d'investigation financière. Bamaɲɛnkuru ngɛlɛ yɔrɔ do ale de ye o ɲɛmaaba ye. Nka Baltazar Engonga man a bilama a tɔgɔ sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ bɛ ka sabu kɛ a yera ko dɔrɔ tulonkɛ dandɛmɛ ni walimusow ye. A si bɛ san 50 ani san 4 na. Sɛgɛsɛgɛli kun bɛ a kunga yanni nin tulonkɛ ko ninnu jɛ. Ka sabu ka bɛ cakɛda min ɲɛmaaya la ni o ye Bamaɲɛnkuru sɛgɛsɛgɛyɔrɔ ye k'u bila kiri ka bolo ka Agence nationale d'investigation financière ANIF. Ko nafolo dɔ tunu bɛ a nɔna ye o kumana sɛgɛsɛgɛli tɛnkunnen kun do a la kuma min na ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw donna a ka biro kɔnɔ k'u bɛ taa ka biro larawe a n'a siso u de taara bɔ mansin dɔ kan n'o ye ordinateur ye. Jaw bɛ o kɔnɔ ja minnu lakale man di ja minnu filɛ man di. Mansin kɔnɔ n'o ye ordinateur ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw taara sɔrɔ Baltazar Engonga a bɛ k'i namadina muso tɛ bɛ muso la walimuso bajurunda. Dɔw yɛrɛ ko tulonkɛ sigiyɔrɔma 400 ɲɔgɔnna jaw de yera a ka mansin kɔnɔ. Wa tulonkɛ ɲɔgɔnw a ka biro kɔnɔ maadenninw dɛ musolakaw la ka sabu kɛ jamana ɲɛmaabaw yɛrɛ furumusow bɛrɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Guinée équatoriale polisiya yɛrɛ ɲɛmaaba furumuso o bɛɛ tulonkɛmɔgɔw rɔ. Jamana jɔyɔrɔbatigiw masuruna musow hali jamana ɲɛma Teodoro Obiang Nguema ko yɛrɛ balimamuso dɔ bɛ musow rɔ. Jamana minisiriw caman musow olu fɛnɛ bɛ tulonkɛ ja in nɔ kabini o kɛra da wulila songala ma ye Guinée équatoriale jamana kɔnɔ. Min y'a jira sɛgɛsɛgɛlikɛlaw la k'a fɔ tulonkɛ ninnu fɛnɛ kun bɛ ka kɛ biro kɔnɔ. A ja dɔw la i bɛ Guinée équatoriale la darapo o ja ye a kɔfɛ. Wa sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'a jira fana k'a fɔ ja ninnu a tɛ i n'a fɔ a ye muso diyagoya ka don a dɔngɔda fɛ dɛ. Bɛɛ ni dɔngɔ de y'i se. Jamana tɔgɔla kiri ɲɛma procureur n'o ye Nzangema ye. Kɔrɔfɔ selen ale mɔ a y'a jira k'a fɔ Guinée équatoriale sariya la tulonkɛ nasira minɛni a sɛgɛsɛgɛlen do. Tulonkɛ o tulonkɛ ni fan filaw jɛra n'a ye k'a kɛ ɲangini ko t'o rɔ. Yɔrɔ min ye gwɛlɛ ye kɔrɔ kiri ɲɛkɔrɔ yala musolaka 400 minnu ja filɛ nin ye n'a ye a y'a dɔw diyagoya u ka don a dɔngɔda fɛ wa ko sɛgɛsɛgɛli kan ka ɲɛsin o fa in de mɔ. O tɛmɛnen kɔ banajugu sɔrɔ mango a sira in fɛ. Baltazar Engonga man yɛrɛ yala maa kɛnɛ do wa ni bana yɛlɛmata tɛ a wolo lɔ tulonkɛ na sira fɛ o ka yɛlɛma musolaka ninnu nɔ la ko sɛgɛsɛgɛli ka dayɛlɛ o ko fɛnɛ kunga. Kunnafoniw dɔw y'a jira fana k'a fɔ musolaka dɔ maloya kojugu kɔrɔ o y'i yɛrɛ fa ka ban. Baltazar Engonga Guinée équatoriale fanga kɔnɔ maa nin dɛ. Ka sabu kɛ jamana ɲɛma yɛrɛ ni o ye Teodoro Obiang Nguema ko ye o ka bɛn ni ndenya de bɛ se a mɔ. Wa wolofa o fana bɛ kɛ Guinée équatoriale jamana ɲɛma Teodoro Obiang Nguema ko kanu bɛ kɛ ye. Wa fa bɛ jɔyɔrɔba la farafina camancɛ an b'a jamanaw ka jɛkulu Communauté économique des États de l'Afrique centrale o commission ɲɛmaaba fana do. Kuma min na ni kɔrɔfɔ sera a fa mɔ
fa y'a yira k'a fɔ ale woloden do nka baliku do i balikulama mana ko k'o kɛ n'o ye ɲuman ye n'o tɛ ɲuman ye i kan k'o dɔn n'o kɛra juguman ye ni fɛn min bɔra o rɔ i kan k'i jɔ n'o kɔlɔlɔ ye ale bɛ se ka min fɔ kɔrɔ y'o ye a dun si bɛ san 50 ani san 4 na o b'a jira k'a fɔ denmisɛnnin tɛ. Mali ka lisi a bɔra n'o bɛ tali kɛ éliminatoire o min bɛna tan tile 5 ni tile 6 na Mali cɛdenw olu tɔgɔ olu taara an balimakɛ ale bɛna ɲɛfɔli kɛ olu la. CAN 2025 Maroc éliminatoire ale kɔnɔna na Mali ka lisi o bɔla pour la double confrontation Mali Mozambique o bɛ kɛ le 15 a bɛ kɛ Mozambique jamana kan Maputo min ye ka dɔn ka fɔ o kɔfɛ le 19 Mali ale ni Eswatini bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ stade 26 mars la Bamako donc o kɔnɔna na lisi ale bɔla Tom Saintfiet a ye joueur 25 a ye o de wele yɛlɛmali dɔw donna la nka tiɲɛni dɔw fana kɛla mais entraîneur ka choix de do o t'an bali k'a critiquer Amadou Haidara ma wele an m'a yɛrɛ ɲininka mun de la Amadou Haidara ma wele mais mun yɛrɛ de bɛ yen Mali yɛrɛ mun de bɛ fédération yɛrɛ ni joueurs cɛ dɛ kuma bɛ nin yɔrɔ de la an tɛna nin bɛɛ bɛn entraîneur kunna mais an bɛ don lisi in kɔnɔna na autocritique min ye an bɛ o kɛ a bɛɛ kun ye mun ye ballon bɛ se ka ɲɛ cogoya min na donc yanni an ka don yen nɔ video in lamɛn fo ka taa bɛɛ lajɛlen ban an bɛ détail bɛɛ di aw ma an bɛ min dɔn a kan entraîneur ye a ka lisi min bɔ n'i ye secteur défensif lajɛ n'i y'a ta k'a comparer a ka lisi tɛmɛnen na défensif kɔnɔna an bɛna gardien na fɔlɔ gardien na an y'a ye k'a fɔ Ngolo Traoré ale bɔla la donc ale blessé ale nɔna bilala jɔn de yan Ismaël Jawara ale de bilala a nɔna yan donc o b'a yira k'a fɔ ko dɔ bɔla dɔ do la Mali ka lisi bɛ na nin cogo la koyi an t'a kun fana dɔn min ye défenseur fana ye min ye Siku Ɲakate l'imbattable l'inéluctable l'incontournable Siku Ɲakate an y'a demandé malien bɛɛ b'a ka exploit dɔn o y'a wele nin zen Siku Ɲakate a welela o la ne y'a fɔ n k'a ye to ka commentaire kɛ a ye to ka partager a y'an dɛmɛ an ka baara la an ka baara ye sanjikɔrɔ wɔsi de ma an tɛ fɛn fɔ mɔgɔ ye min bɛ an b'a dɔn Siku Ɲakate a welela maintenant défense kɔnɔna na Siku Ɲakate welela Musa Jara fana welela Musa Jara welela min bɛ Alaves la il est très bon bon Cheikh Oumar Konate ale fana welela ça c'est bien mais Salim o y'ale bɔ a la o ye Salim bɔ a la nin zen Mali lisi de bɛ nin cogo la donc n'i y'a lajɛ an bɛna milieu du terrain na o ye fɛn fɛn wele a bɛɛ ka ɲi milieu du terrain na o ye fɛn fɛn wele nin bɛɛ ka ɲi an b'olu dɔ kɔrɔlen cette fois-ci Lassana Coulibaly bɔla la Amadou Haidara bɔla la mais Lassana Coulibaly ta o ma bali na quoi parce que Lassana Coulibaly milieu kɔnɔna na mɔgɔ b'a la a bɛ bɔgɔ nɔni a bɛ bɔgɔ nɔni mais n y'a ye a ye difficulté min sɔrɔ entraîneur ka match fɔlɔ kɔnɔna na je savais k'o b'a bɔ a la mais Amadou Haidara rien n'explique foyi de tɛ min bɛ Amadou Haidara bɔli lisi la expliquer mais ne ye nin fɔ n ka kunu direct la yan n'u bɛ k'an lajɛ de an ka kule olu mago t'a la min ka di o b'o de kɛ sinon Amadou Haidara ni mɔgɔ min bɛ k'a fɔ k'a man kɛnɛ can tɛ foyi tɛ Amadou Haidara la on a eu à discuter foyi tɛ Amadou Haidara la a ka kɛnɛ baasi t'a la a ye match joué an y'a ye sa Ligue des Champions on a bel et bien vu wa hali match nata Amadou Haidara bɛ joué c'est un titulaire indiscutable dans son club et l'un des clubs des 5 grands championnats 5 fois Ligue des Champions consécutive avec à jouer faut être Amadou la entraîneur m'a wele parce que an ye kunnafoni dɔ mɛn an tɛna an sinsin a kan k'a fɔ mun de bɛ fédération yɛrɛ ni joueurs ni ɲɔgɔn cɛ Amadou tɛ banga depuis Amadou sigi banna siɲɛ 2 de o Amadou Haidara sigi banna siɲɛ 2 joueur min bɛ ka Ligue des Champions jouer siɲɛ 5 ka tugu ɲɔgɔn na malien kelen ɲuman y'a kɛ siɲɛ 5 ka tugu ɲɔgɔn na et puis il est d'emblée a ka club la a bɛna o sigi banna si c'est pour des questions tactiques an b'a faamu mais a bɛ évoluer schéma min yɛrɛ kɔnɔ an b'o schéma kelen de ye mais n'a b'a sigi banna siɲɛ 1 siɲɛ 2 sabanan a laban a kana na de o nin y'o de o o ye Lassana sigili daminɛ o fana bɔla la mais il y a un problème malien kɔni anw bi Amadou welebaliya anw kɔni an b'a fɔ de entraîneur ka choix b'a yɛrɛ bolo mais anw ma jɛn n'a ye wa a ma diya an ye wa an b'o fɔ fana fɔ a ma diya an ye ni min bɛ yen nɔ ne b'o de fɔ ni min bɛ yen o k'o régler u k'an ka joueurs wele k'u d'an ma u k'an ka ballon ta parce que an mako bɛ victoire de la k'a fɔ ko mɔgɔ bɛna défaut sɔrɔ ka fɔ Amadou la dɔ ka bɔ ka défaut kelen fɔ min b'a la ballon tan kɔnɔna na m'a jogo donné ballon tan na donc Amadou ma wele mais on voit qu'an ka secteur la a bɛɛ bɛ yen nɔ donc cette fois-ci on voit quand même que Fadi S ale de nana ka Amadou Haidara nɔna bila Fadi S Coulibaly bɛ stade malien na u y'ale de wele ka Amadou Haidara nɔna bila liste in kɔnɔna na ça c'est clair ce sont tout yɔrɔ fana na mais c'est pas grave on continue attaque position na renfort dɔ nana i n'a fɔ Ibrahima Kone vraiment o yɔrɔ ɲana o ye waleɲuman dɔ de ye ka ɲɛsin Ibrahima ma
parce que a banana Mali ko la a tila ka wuli hali saba sen a bɛ ka bido donc ni Mali y'a wele ne fɛ vraiment o ye ka dɔ fara Mali ka attaque fanga kan donc c'est bien en même temps n'i ye o liste in ta ka lajɛ i b'a ye k'a fɔ yɛlɛma wɛrɛ ma don o yɔrɔ la maintenant an bɛna an sinsin yɔrɔ jumɛn kan tuguni o ye non seulement nin bɛɛ kɛla nin cogo in na nin bɛɛ kɛla nin cogo in na an tɛna explication sɔrɔ parce que l'entraîneur n'est pas là an bɛna mun de faamuya Mali ka liste kɔnɔ o ye entraîneur bɛna évoluer schéma jumɛn kɔnɔ jɔn bɛna kɛ danbilenw ye Mali bɛna ballon modèle jumɛn jira anw na liste dɔ la an y'a ye o ye Kamori don attaquant cɛ la dɔw ko non ko Kamori kan ka don attaquant cɛ la oui milieu offensif n'o ye 10 ye ale bɛ se ka sélectionner attaquant fɛ mais Mali ta ne ma da la parce que n'a donna attaquant fɛ schéma dɔ bɛ se ka na te jouer schéma min na donc a bɛ kɛ comme a welela ka na sigi banna ye c'est possible parce que attaquant minnu bɛ yen minnu les attaquants dignes du nom e bɛna Mali attaquant jumɛn de ye ko min kan ka sigi banna secteur défense attaque la ko min bɛ sigi banna ka Kamori yɛlɛ a mɔgɔ tɛ yen u bɛɛ fɔrɔlen don u ka position na ni Kamori ye mais ni Kamori bɛ milieu cɛ la e bɛna jɔn bila 10 la ka Kamori to yen o yɔrɔ la a fɔrɔlen don bɛɛ 10 la donc n'u nana don attaquant cɛ la moi je pense que c'est une manière k'a fɔ komi a ko an k'a wele an y'a wele maa bɛna sigi banna ne y'o de ye donc Salim min bɔra Mali ka défense la je vois comme que peut-être entraîneur bɛna évoluer 3 défenseurs de n'a dun bɛna évoluer 3 défenseurs ye on comprend o tɛna kɛ Siku Ɲagate Jabi ale ni Mamadou Fofana Ndojo ya n'a bɛna évoluer ni 2 défenseurs ye Jabi de bɛ taa banna en ce moment Cheikh Oumar de bɛna latéral droit la Salim bɛ taa ka latéral gauche la nɔ na Cheikh Oumar kɔni ka ɲi mais voilà ce que l'entraîneur a fait mɔgɔ kura minnu nana an b'a fɔ ye k'u bisimila Moussa Sila ma wele Massadio Haidara temps plein a ma wele de surcroît Mali ka liste bɔ i bɛ taa wɔyɔ sɔrɔ a nɔfɛ sisan o ye Amadou Haidara bɔ a la ne kɔni ɲɛ bɛ komi nin bɛ ka kan maliyɛnw de la et nous sommes là à regarder min ka di u ye waati dɔ u b'o kan na c'est à dire que ou bien a y'a kɛ de ko parce que ko an bɛna gagner je comprends pas je suis confus Mali ka nin liste ka ɲi parce que en réalité a ye yɛlɛma don défense la o b'a yira k'a fɔ entraîneur y'a dɔn entraîneur kan ka chapeau de tirer anw ye a kan ka chapeau bɔ ka d'an ma parce que a kan ka dɔn ko a ka problème k'anw y'a ye a mɛnna depuis a na don depuis liste fɔlɔ ne y'a fɔ ko défense ma ɲi pour que k'a yira ko ne ye tiɲɛ fɔ a ma taa dɔ wele ka na nin ye ka na renforcer a parce que a yɛrɛ b'a dɔn a ma ɲi donc c'est ça ni ne ka ɲi kuma kun ye yɛlɛma de ka don a la attaque la a ma na ni dɔ ye nin ya a ma na ni Ibrahim ya mais fɔlɔ la ko Ibrahim ka ɲi donc voilà ce qui est là donc aw yɛrɛ fɛ Mali ka nin liste aw ye mun y'a la aw bɛ se ka mun expliquer a la a ye taa commentaire la. Alima nin bɛ dansigɛ bi don kiwari la min labɛnna ka lasaw ma Kanta Media ɲɛmaaso fɛ a bɛ foli lasaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Ala k'a sini jira an na. École Khalifa Franco-Arabe Demasaw hami ani jɔyɔrɔ banna an minnu tun bɛ ka hami denw ka kalanko la École Khalifa Franco-Arabe a hamina ni aw denw ladonko ɲuman ye hakaja jardin fo ka taa bila premier cycle fo 6e année tɔgɔ sɛbɛn baara olu bɛ sen na k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 8 fo ka taa bila nɛgɛ kaɲa 18 na Franco-Arabe Khalifa k'a b'a da denmasa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan wuli kuma dɔ o ka fisa ni sen ka di ye o hamina kosɛbɛ denw la kɔlɔsiliko la hakaja min ye caméra de surveillance ye kilasi kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ koro kɔnɔnaw hali dalalaw Franco-Arabe Khalifa a hamina ni denw ka sécurité o tɛ yɔrɔ filima la ATT-bugu 700 sugu yɛrɛ i bɛ don kare fɛ ten cɔye k'i ɲɛsin kɔrɔ ma ribare i kini fɛ i ɲɛ bɛ su École Franco-Arabe Khalifa kan nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ni maa min bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini nɛgɛjuru sira filɛ o de ye 91 22 73 50 walima 89 44 38 88 École Khalifa Franco-Arabe i ni denmisɛnw ladonko ɲuman.